fɔ de ko i n'a ɲɛ ani kɔ faso kanu a tɛ dɔn kɛwale dɔrɔn na a bɛ dɔn dusukun na a bɛ dɔn i ka dɔn i ka faso i bɛ ka baara min kɛ ka ɲɛsin i faso ma ani i bɛ ka waleya minnu kɛ faso kanunaw kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi de don mɔgɔ si tɛ se ka bɔ jamana wɛrɛ la ka na an faso dilan an d'origine de ye Mali ye an bɛ sa malidenya la an tɛ kɛ foyi ye ni malidenw tɛ wa n'an sara diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ la an su bɛ don ba Maliba in de kɔnɔ yan m'a fɔ ni minnu su jeni na dɛ wa an bɛ k'an jija an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka kɛ filen kelen kɔnɔ ɲɔw ye an ka jamana bɛ k'an sago ye an ka jamana marabaga yɛrɛ ko Baba Asimi Goyita ko dugu mana jɛ ko Mali su mana ko Mali tile mana bɔ Mali ko Mali tɔgɔ de bɛ bɛɛ da ten nka ni Ala sɔnna a ma o bɛna ɲinɛ Mali kɔ k'a sababuya kɛ u kɛlen don ka baara caman boloda o hukumu kɔnɔna na Pakoli Tall anw nisɔndiyara ɲinɛ an b'a fɔ san wɛrɛ ta Ala k'a jira an na an bɛna tɛmɛ n'an ka